O kumana moderateur a y'u bloqué dɔrɔn wala Seki Gere merci beaucoup Seki ala ka barika dɔ i la Seki Gere ala ka si jan di ma Seki Gere ala ka n'i to ko badabada ala k'i sankɔrɔta Seki Gere wala ala ka barika dɔ i la i bɛ si ɲana min na tantɔ ka ninnu barike bali ninnu mafiya ninnu bɔ mɔgɔw da la k'u tereke tantɔ ka kirige dɔw k'u la tantɔ walayi bilayi i tɛ mɔgɔ i tɛ live sigi ka mɔgɔ ban i tɛ mɔgɔ fan i bɛ mɔgɔw kumakan yɛrɛ de ta k'u gosi n'u kumakan ye k'u k'a dabila k'u ka taa baara kɛ o de la Seki Gere i ma ye yan i m'a ye i kɛra France 24 ye TikTok kɔnɔ n ko barika n'i bɛ don ko o ko la ni barika t'i la tantɔ n ko ni i yɛlɛla sanfɛ i bɛ bin na e ma gɔn npogotiginin binnen yan hali mɔgɔ tɛ taa filɛ tuguni parce que mɔgɔw tigɛra ale la ale kɛra nɛnfilatigi de ye fɔlɔfɔlɔ ale ka liti kun ka mais depuis a bɔra wari mina na tantɔ a bɛ ka wari mina tantɔ de a kɛra wari minanaw maamaw ye sisan dɔrɔn a ka liti tiɲɛna a bolo ala ka barika dɔ i la Seki Gere n y'o de fɔ tantɔ n ko baarakɛ baliw Seki Gere kɛlen dɔ ka sigiyɔrɔbaliya bil'u la bi wallahi Seki Gere ka jugu ni RFI ye bi bi n'a ka teli n'i bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ a ka yɔrɔ la tantɔ bonya ni karama kɔnɔna na i ka taa Seki Gere ka page kan n'i taara ka page kan dɔrɔn i b'a sɔrɔ yen mama lazwa su a ka fisa ni sakala ye sakala ɲɔgɔn hypocrite tɛ TikTok in sanfɛ musokɔrɔba o musokɔrɔba bɛ TikTok in sanfɛ tantɔ a bɛɛ ka fisa ni sakala de ye sakala ɲɔgɔn hypocrite tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ sakala tɛ bebedeni finman fɛ yɛrɛ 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 de a t'a fɛ yɛrɛ yɛrɛ ni sakala y'a fɔ dɔ min na k'i kali dɔ min na k'ale tɛ kɔrɔfɔli kɛ ne sara dɛ ne alu yɛrɛ bɛ kɔrɔfɔli kɛ bɛɛ bɛ dɔɔnin fɔ mais sakala y'i kali tantɔ k'ale ma deli ka mɔgɔ kɔrɔfɔ fɔlɔ ne sara dɛ ni sakala y'i minɛ telefɔni awa sakala ka kɔrɔfɔli fɔlɔfɔlɔ ye min yɛrɛ i tɛ min fɔ bebedeni finman ma dɛ sakala bɛ o de fɔ bebedeni finman ma fo ne bɛ n tulo min na n ko ne ye cɛ de a bɛ o de f'a ma yɔrɔ ne filɛ tantɔ yɛlɛ de ka di ne ye depuis ala ye ne da ne bɛ yɛlɛ de n'a ye bebedeni finman gosi WhatsApp kɔnɔna na f'i b'i da fɛn de bɛ f'i b'i kulo minɛ mais sakala filɛ tantɔ a bɛ yɔrɔ min na e ma sakala panigɛlɛ a bebedeni finman ɲama de bɛ ka wuli a fɛ parce que bebedeni finman tigɛlen e bebedeni finman tigɛlen don sakala la dɛ a y'a kɔlɔsi bani a y'a kɔlɔsi Mamusu Dukure i t'i ka demande bɔ yan n'i yɛlɛla yan n'u y'i bun tɛ n'u taara i gulon tatɔ ne tɛ dɛ n t'a dɔn i tɛmɛtɔla de b'a i ka demande dɔn yan i tɛ bɔ yan yɔrɔ vampire nana tatɔ bebedeni finman aw ma bebedeni finman ye kunun ani sakala k'u tɛ se k'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la maloya malo man ɲi hɔrɔn ma dɛ ni mɔgɔ y'i kɔrɔfɔ i k'a kumakan lamɛn a man ɲi mɔgɔ ma dɛ hɔrɔnya malo man ɲi surtout n'i ye mɔgɔw sigilen ye tantɔ a bɛ ka nkalon tigɛ a bɛ ka nkalon tigɛ tan i yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ ka i n'a fɔ sa maningolo ko min tɛ ko hudumo haniya ka hudumo haniya la i hanna k'a sɔrɔ a jugu n titɔ sakala kun bɛ ka o de kɛ kunun k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ bebedeni finman fɛ k'a sɔrɔ bebedeni finman na ale yɛrɛ cɛ la u b'a dɔn k'u tɛ ɲɔgɔn fɛ bebedeni finman n bɛna sakala ka exemple dɔ f'aw ɲɛna n'a sɔrɔ Seki Gere a b'aw ka page kan aw y'a tigɛ a ye yanamɛ dɛ n bɛna yira aw la tantɔ ko nin tɛ bebedeni finman fɛ a ye lamɛn ka na k'a b'a ka intérêt de nɔfɛ sakala n bɛ n'i décortiquer bi bonya ani karama kɔnɔna na fɛnɛ musokɔrɔba firiselen sakala musokɔrɔba banɛnikɛla musokɔrɔba bilenkɛla sakala musokɔrɔba min t'a yɛrɛ don TikTok sanfɛ musokɔrɔba min b'i sigi tantɔ ka dilanko baro bɔ tantɔ k'a bolo ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma tantɔ ka dilanko baro ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna musokɔrɔba min ala banna la kira banna la firawuna banna la jahanaba banna la ne ni o musokɔrɔba in de don sɔgɔmada in na n bɛ n'i waaju de sɔgɔmada in na musokɔrɔba k'i waaju tantɔ i ka ala sira min na parce que i tɛ seli sɔran yɛrɛ dɔn a tɛ se ka bisimila yɛrɛ fɔ k'a ban yɛrɛ bɔn i k'i sigi i ka sali sɔran fɔ n'i bɛ se n m'a fɔ k'i ka écouteur don i tulo la dɛ n m'a fɔ i ka arajonin dɔ télé bila la tantɔ dɛ i bɛ k'a fɔ o tigi nɔfɛ dɛ taa i ka taa o kɛ i ka da sakala sakala tikew taara di sakala ma o y'a sɔrɔ aradariw de tun bɛ taa ye yɔrɔ a ka fani ninnu bɛ muso in fɛ u tagara yen dɔrɔn u y'a fɔ ne ɲɛna ko alu perefu de n ko perefu de yira n na ne tɛ kɛlɛ kɛ n kun fɛ
ni ne ma perevu sɔrɔ ne tɛ mɔgɔ si kɛlɛ hali sakala yɛrɛ filɛ tantɔ ni sakala kun ma se ne ma tantɔ sakala taara ne bilen de tantɔ tɔgɔ ni jamu na ko barima ko ne ye jinamuso ka publicité kɛ jinamuso dun bɛ wari de di depuis bi ma se o bɛ terrainw de di o ye bosu de n'i y'a di jelimuso bi bi na e sakala y'a daminɛ i ka bitigi ko de la i ka interpersonnel jinamuso dun depuis a bilennen don kuma min o kun bɛ wari de di komi jelimuso in ye fisiriwale denba kɛrɛtɛ de ni jinamuso in de ka ko a ka valoriser ka tɛmɛ bɛɛ kan mais tellement quoi tantɔ awa bi peut-être u bɛ taa don o fana ka jinamuso kan k'a ka bɔ alu ne tɔgɔ bɔ nin ko ninnu na mais ne ka sira t'a la anw vaccinera ka ban n bɛ n'ale la après sakala o tigi de tagara sanni kɛ sakala ka bitigi la a tagalen a ye tikɛw fili fililen ye sakala bɛ ka forontɔ muso dɛsɛra ka foyi k'a yɛrɛ a nana ko alu a bɛ ka yɔrɔ a ka fani ninnu b'a feere ko gansan tɛ a bɛ ka kasi ne ko n balimamuso n ko nin dabila so ko n'i kasira i bɛ ne kunkolo dimi dɛ paseke ne tɛ kasi ninnu fɛ tan i kana taa kunkolo dimi bila n'a ɲɛfɔ n ko mun de kɛra a ko alu ko bi k'ale jigila misɛnyara ko fo ka diya o la ale tɛ taa sanni kɛ nin ka bitigi kɔrɔ tuguni ko nin tɛ bebedenin finman fɛ yɛrɛ dɛ k'ale taara ka tikew fili fililen sɔrɔ yen nin tikew sigila k'a t'u jate yɛrɛ ko nin yɛrɛ kɔni k'a bɛ ka fɔrɔntɔ dɔrɔn a bɛ k'o farape dɔrɔn k'a t'a dɔn k'ale yɛrɛ ye fani yɛrɛ ne ko n ko e kelen tɛ dɛ n ko sakala filɛ tantɔ sakala ni hali ni su tagara sakala bɛ bebedenin finman kɔrɔfɔ sakala bɛ bebedenin finman kɔrɔfɔ après yɔrɔ ne filɛ tantɔ n'i y'o fɔ ne ɲɛna dɔrɔn i ye ne funtɛni ne bɔ ne ye live minɛ n'aw hakili b'a la dɛ ne ye live minɛ ka bebedenin film ka sakala buntɛ kosɛbɛ n ko sakala mun n'aw bɛ tikew bila kungorodunnaw kɔrɔ aw tɛ bɔ ka tikew feere n ko olu bɛ kungorodunnaw kɔrɔ aw bɛ k'olu cɔkɛ tantɔ ani mama lazuwa ne y'u bɛɛ farapa dɔn a don mama lazuwa bolila ka na o ko caman sanna ale ta la mama lazuwa y'i jɔ jɔnkɔniya la ko tiɲɛ de k'ale y'a la an ka ko a ka bɔ don o don ka taa tikew feere sakala kasira a dɔn ko ne y'ale tɔgɔ tiɲɛ a don sakala ka kanubagaw ye maloya b'a kun na tike caman sanna sakala yɛrɛ kun n ko n'i ye burokɛtɛli in bɔ sakala la tantɔ a y'i dɛ sakala kun bɛ u ka fɛn in na ni n y'a tɔgɔnin fɔ sisan dɔrɔn u bɛ polémique wuli sisan sakala de kun y'a présidente ye woyi o y'a sɔrɔ t'a dɔn k'i ni sinankɛ k'i ni sinamuso o y'a sɔrɔ k'i ni sinamuso ni sakala kun ye ɲɔgɔn bulɔkɛ ne kun bɛ k'o deli tantɔ n k'a kana sakala bulɔ ko fo lahara ko parce que ko sakala y'ale bulɔkɛ k'ale t'a dɔn ko fɛn a ye fɛn fɛn kɛ sa o y'a sɔrɔ ne ye tafu kɛ sakala y'anw bɛɛ bulɔkɛ après sakala nana don dɔ la sakala de nana ne tanu seki gɛrɛ n'o video b'aw bolo dɛ n mago b'a video nin na a kun bɛ ka n tanu yɔrɔ min na ko ne de kɛra sababu ye ko mɔgɔ caman fɛnna tantɔ hali sakala tagalen Italie sakala ye ne de wele san'a k'a ka wari di ka di ma a ye ne de wele a ko parce que alu n b'i wele n'a kɛra problème ye i de n jɛya ne ko problème foyi t'a la n ko n'u y'a ta k'a da parce que an si dalen tɛ ɲɔgɔn na jɛkulu in kɔnɔna na parce que sakala yɛrɛ dalen tɛ bebedenin finman na mun na a ko ko ni alu k'ale jɛya ko an ka de problème parce que an bɛɛ b'a dɔn ko problème bɛ n'a wuli ko in na ni e bebedenin finman n y'a cɔngilen tantɔ n y'a gidon maninko lakumi i ni n y'a gidon ni ko b'i kɔnɔ tantɔ Isako Sulandɛ wari dir'e ma ne ka wari dir'i ma e de b'i jo bi ko o wari ma d'e ma hali bi a bɛ k'a fɔ ko wari ma d'ale ma ayiwa ne ye wari di mɔgɔ min ma o nana live sigira a ko wari dir'i ma dɛ ne yɛrɛ y'i wele i k'i ka bɔ k'an jɛya n'i ye live sigi dɔ bɛ i ko problème t'a la après n'i welela a kɔfɛ a ko o tɛmɛna ka ban k'an ka tɛmɛ n ko mais ne la nɔgɔra de réseau ka bɔ k'an jɛya i ka mɔgɔw ko i ka wuluninw ko tantɔ ko ne ye zon de n ko e ma o ye a ko o tɛmɛna ka ban o de la kunun a kun bɛ live la a ye taa live in tigɛlen lamɛn siki gɛrɛ ka page kan hadamaden togo diyar'i ye cogo cogo a tɛ buna hadamaden ni bɔ kumakan minnu fɔra siki gɛrɛ ma n ko ni siki gɛrɛ ye ko tigɛ aw fana bɛ taa tɔ dɔrɔn aw bɛ taa o layɛ dɔrɔn ka sɛbɛnniw layɛ tan dɔrɔn aw b'a kalama a y'a tigɛ kun min na dɛ aw bɛ taa kumakanw de lamɛn kumakan minnu fɔra ko ko ne ka live tiɲɛna ala k'an to sutura la bebedenin finman ala k'i changer
Wallahi ala k'i change. I tɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ. Bari i tɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ. Awa fɛn tɛ dugu ma diɲɛlatigɛ kɔnɔ i m'a ye a ka tanga Mali ninnu caman ba de filɛ yan. An b'an ka baro la yan dɛ ko bebedeni finman de u bɛɛ bɛ yan u tɛ se k'a supporter o. Awa k'ale to sanfɛla in na ko wallahi il savait pas pour j'ai mis la vidéo ko si ahan Siki gɛrɛ n ko lakalakatɔw de don. Ne ye commentaire ninnu kalan ne ko ala n ko ninnu m'a dɔn Siki gɛrɛ ye video poster kun min na yɛrɛ n'a y'a poster kun min na tantɔ mɔgɔw t'a dɔn yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ ka taa commentaire sɛbɛn tu fallait pas faire ça. Tu fallait pas faire ça. Mais écoute bien la vidéo d'abord. Kumakani dɔ bɛ vidéo ninnu kɔrɔla la Siki gɛrɛ y'a tigɛ o de kama a m'a tigɛ ko k'i moquer mɔgɔ la dɛ a m'a tigɛ k'a content na dɛ a m'a tigɛ tantɔ ko Barimani ko hɛn a ye bebedeni finman vrai visage de yira mɔgɔw la tantɔ bebedeni finman ni muso bɛ ka min fɔ tan bebedeni finman ye kumakan min b'a da kɔnɔ a ye taa vidéo in lamɛn aw bɛ écouteur dɔ f'aw kulo kɔnɔna na tantɔ k'i sigi ka t'i sigi so kɔnɔ ka fenêtres datugu ka portes datugu aw ka kumakan in lamɛn ka na bebedeni finman ye kumakan min fɔ aw b'a faamuya. Ne dara la o dɛ Siki gɛrɛ n bɛna dugawu dɔ k'i ye bi mais ne yɛrɛ kun b'a dɔn n kun b'a dɔn k'a tɛ mɔgɔ si fɛ mais n y'a confirmer kunun dɛ yɔrɔ i b'a kalama mɔgɔninfin da ni kuma bɔra mɔgɔw da kɔnɔna na n bɛ se ka n disi gosi ni o dɛ sinon a kun bɛ fɔ anw ɲɛna k'a tɛ mɔgɔ si fɛ hali a t'a yɛrɛ fɛ mais Siki gɛrɛ de kɛra sababu ye kunun je suis très très déçu hier n y'a mɛn a da kɔnɔna na ne sara dɛ ne ta ma bali n na nin ye anw balolen ye o yɔrɔ an kɔni ta kɔni a b'a fɔ de don o don u k'anw tigɛ tigɛ de muru la maa min ma hinɛ su la maa min ma su tɛ maa min ma kasi su nɔfɛ maa min ma su hinɛ minɛ maa min ma su anw ɲɛnama ninnu kɔni ta y'a dan dɛ ne t'a kun na wallahi bila à partir d'aujourd'hui ne t'a kun na ne t'a kun na parce que kunun ne ye la réalité ye kunun ne b'a dɔn ni nin kun kɛra maranba ye denmisɛnnin de don dɛ maranba tɛ tɛmɛ san 26 mais ne b'a dɔn hakilima de don a kunkolo b'a kan da la n b'a dɔn maranba wallahi bila ni nin kun kɛra ka maranba to live kɔnɔna na a b'a fɔ fɔlikɛlaw a y'i jɔ kibaruya dɔ nana sisan a b'a fɔ ne kanubagaw a b'a fɔ tantôt les duguli fans franchement an baarakɛɲɔgɔn dɔ an kanuɲɔgɔn dɔ ala y'a ka kalifa minɛ a la sisan an bɛɛ b'an jɔ 1 minute de silence an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka hakɛtɔ kɛ a bɛ dugawu de kɛ fɔlɔ et après a bɛ live tigɛ Safi kɔni o b'a kɔnɔ a mɛnna Safi b'a dɔn pɛrɛ ale ye mɔgɔba de mɔgɔkɔrɔba de don ni nin annonce nana ta Safi tɛ live tigɛ fɔlɔ dɛ a kun bɛ dugawu de kɛ fɔlɔ ka yafa deli ka dugawu kɛ fɔlɔ et après a bɛ hakɛtɔ ɲini diɲɛ bɛɛ kan après a bɛ live tigɛ a bɛ kɛ tan de bebedeni finman sabali i sera sabali ye dɛ kuma fɔra e ɲɛna e bɛ ka yɛlɛ i bɛ ka yeli yɔrɔ min na ne sara dɛ ani i ko ko tan de ko n ka live tiɲɛna si je me trompe pas Siki gɛrɛ a ma o de fɔ ko live tiɲɛna kumakan min bɛ kɔrɔla in na kumakan si je me trompe pas parce que ne tɛ mɛnli kɛ kosɛbɛ video in bɛɛ na ne yɔrɔnin min mɛn tantɔ ko live tiɲɛna Siki gɛrɛ yɔrɔ a y'a fɔ parce que ne b'a dɔn i ye fɛn in tigɛ o de kama o yɔrɔnin de kama la ilaha illallah ala yɔrɔ mɔgɔ caman y'a mɛn dɛ wala ni cɛ ye a ka fɛn tigɛ k'a bila a ka page kɔnɔna na aw kana girigiri k'a ta kɛ dɛ aw b'a lamɛn ka ɲa et en fait que elle a rigolé moi j'ai pas aimé cette partie là o yɔrɔ le ne ɲaji bɔra de purutu aw b'a kalama ne ye partage min sɔrɔ nin ko in na n balimaw n'a fɔra aw ɲɛna aw tɛ da la n bɛ ka miiri dɛ i y'a faamuya moi je regrette pourquoi ala n bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma dɛ mais ala kɛra ne fɛ dɛ ala bɛ ne fɛ trop
parce que ala ye n bila nin sira in kan pour que ka sabali di yan siɲɛ wɛrɛ ni n bɛ don ko ko la tantɔ n kana giri ka dɔn n m'a ɲɛɲini ne bɛ ala fo k'a barikada ala ye ni cɛ siki gɛrɛ i bɛ fɛn fɛn ɲini dugukolo in sanfɛ ala k'a bɛɛ k'i ye i bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na i ye sika bɔ ne la kunun e de kɛra sababu ye ne bɔra ko caman kalama kunun e de kɛra sababu ye ne ye ko caman dɔn kunun ne miiri janyara wallahi ne miiri janyara kunun grâce à toi nin vidéonin ne bɛ nin vidéonin télécharger k'a mara hali ni n sara u k'a bila n ka buru kɔnɔ nin vidéo in ye ne touché kunun dɛ awa ni ne ma kɛ ala ka jɔn kunna de ne tɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ ye tuguni fo ka diɲɛ wuli wallahi billahi mais mɔgɔ kɛlɛ ciga kelen de bɛ ciga bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ o ne n'a tɔgɔ kunu sonukun ka kɔni ti gawuru da naanu bagandi gawuru da naanu bagandi n'i ye ciga caman ba bili da kɔnɔ n bɛna kɔrɔ fara ni marikaw ko gawuru da naanu bagandi n'i ye ciga bili da kɔnɔ ni ciga tolin kelen bilara ciga ninnu caman dɔrɔn i b'a bɛɛ tun ale de b'a kɛ sababu ye i b'a bɛɛ da kɔnɔ o de la marikaw ko misi kelen ka misiw bɛɛ labɔ gawuru da naanu bagandi ni n kana aw tɔɔrɔ aw kana mɔgɔw kanu tɔ ye dɛ aw kana ɲumanya dabila dɛ aw kana dabila maa kelen aw kana ɲumanya to ye maa kelen kama aw kana ɲumanya to ye fisiriwale kelen kama denba kɛrɛtɛ kelen kama aw kana ɲumanya to ye o kama n'aw ye ɲumanya bila o kama n'aw sara aw tɛ fɛn sɔrɔ aw ɲɛ dɛ baraji sɔrɔ aw ɲɛ dɛ a y'a kɛ ka taa n'aw kɔntinɛra aw ni mɔgɔ ɲuman dɔ bɛ bɛn o tigi b'a dɔn aw ye fisiriwale sara o ye finijɛ de ye o n'a nɔgɔra tuma min a hakili bɛ jigin la mɛ n'a ma nɔgɔ a hakili tɛ jigin la n'i bɛ fisiriwale sɔrɔ i b'a sɔn fini de la n'a ye a bolo magara i ka fini na don min na a hakili bɛ jigin la ko aliw de ye nin fini de mɛ n'i ye wari d'a ma wari bɛ ban a hakili bɛ bɔ i la n'i ye dumuni d'a ma n'a ye dumuni dun a bɛ taa toilette la c'est fini mɛ n'i ye fini d'a ma chaque fois n'a b'a ka valise kɔnɔna na n'a y'i ka fini ye dɔrɔn a hakili bɛ jigin la n'i ye fisiriwale sɔrɔ cogo o cogo i bɛ fini fana d'a kan dɛ anw ka erreur kɛra o de ye anw ma fini de d'a ma ah n t'a dɔn fɔ mama la zuwa ye fini d'a ma ne kɔni ma fini d'a ma tiɲɛ de ka di ala ye sinon ni ne kun ye fini d'a ma tantɔ worobu dɔw d'a ma tantɔ a ka tila ka olu don a ka vɛsi kɔnɔna na o kun bɛ kow diya i n'a fɔ kunun a ye siri jugu min kɛ kunun a filɛ tantɔ a bɛ se ka kɛ tantɔ star mali starw bɛɛ sigilen de don kunun u bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ tantɔ u bɛɛ b'u ka salon kɔnɔ k'e m'a ye kunun e m'a ye kunun n b'o de la tantɔ n'i ba nin na nin nɔfɛ a ma n ko a ka dege la e m'a ye kunun ka worobu dɔ vɛsi kɔrɔ ala nin b'a ka faniw la maloya de kuma bɛɛ la masa mɔgɔ i tɛ min ye i tɛ se ka kɛ o ye fo ka diɲɛ wuli ni ala m'i da fɛn min kama n'i y'a karaba dɔrɔn a bɛ tiɲɛ i bolo dɛ ala kana dawula karabalen di yan n t'a fɛ ala ka dawula di yan dawula ɲuman dawula min ba sigilen don mɛ ka dawula karaba k'a di yan banɛni dawula ala kana o dawula di ma banɛni bɛ dawula o dawula kɔnɔ n'i y'a jateminɛ mali influenceuses bɛɛ mɔgɔ si t'i sinapɛ ni nin ka dɔnkili ye mali influenceuses ka ca dɛ a n'a blogueurs tiktokers ni tiktokeuses maa kɛlɛ komi influenceuse kelen de bɛ mali la n'o ye mande princesse ye aa o kɔni fo n'i y'a faga dɛ a ye min da o kan o kelen de ye mali influenceuse ye influenceuse foyi tɛ mali la aa mande princesse n'a bɛ live kɛ kuma o kuma aw ka stariya in ma nɔgɔ dɛ ko jaja n'i kɛra influenceuse ye n'i bɛ o de la olu tɛ video caman kɛ mɛ u ka comptes kɔnɔ e ma ye anw bɛ video kɛ kuma bɛɛ anw ka sira t'a la ja ko n'i bɛ video kɛ u b'o bɛɛ contrôler dɛ ko kunun ani nin fini in de ye video kɛ ko bi tuguni k'a ni nin de y'a kɛ mande princesse baara b'aw bolo dɛ baara b'aw bolo dɛ anw lafiyara ne kun tɛ o bɛɛ kalama ko nin bɛɛ de b'a la ko n'i bɛ live kɛ
ko n'i bɛ video kɛ ko n'i ye fini kɛlɛ kɛ k'u b'i ta k'i la gosi n'a ye o ye hɛrɛ ye o de la mande presesi b'i pare kuma bɛɛ a bɛ se pareli la dɛ a fana filɛ a ka pareli an bɛna décortiquer dɔn an bɛna mali influenceuse décortiquer wala o tɛmɛnen kɔfɛ mali influenceuse dɔ bɛ fɛn dɔnkilidala de don ko jɛnɛba a ye n dɛmɛ dɛ f'a a ka sow banna denmisɛnnin fitinin a ko depuis ale b'a si joli joli la an b'a f'i ma k'i félicitation n'i ka so ye franchement ne yɛrɛ a diyara ne ye trop i ye dusu ta k'i face bɔ nɔgɔ la an b'i fo k'i barikada a bɛ fɔ tan dɔn n'i ye mikoro ta dɔrɔn i ka ko don k'i faso la i ka ko don k'i balima ye aji ka jɛnɛba aji ka jɛnɛba félicitation moi j'ai trop aimé beaucoup même n b'a f'i ma chapeau à toi ala k'i sara wallahi bila ala ka barika dɔ i la halisa ala ka nin ɲɔgɔnna caman ba d'i ma i ye nin min kɛ i ye mali kunnawolo de i ye mali darapo kunnawolo de wala ala k'aw sara aw fɛn fɛn bɛ ka nin baara sugu ninnu kɛ mikoro la tantɔ ala k'aw sara yɛrɛ de ala ka barika da aw ka mikoro maa maa ni nin dusu t'i kɔnɔ mikoro tigiya la tantɔ ala ka mikoro min i la parce que nafa t'a la a y'a ka so jɔ k'a ba k'a yira franchement chapeau à toi félicitations so ɲana trop n y'a ye aa a ko hali n'a danna nin ma ale bɛ ala fo k'a barikada n balimamuso i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni ni ala sɔnna inshallah i bɛ camanba sɔrɔ bebe Putin ale fana y'a ka étage yira 1 2 3 o de don dɛ mais dɔw jelimuso dɔw ko ko ala ye cɛ de diya olu ye cɛ sinon n'i y'a jateminɛ aji ka jɛnɛba la normalement ale de ka ko a ka tugu cɛw kɔ parce que à son temps là elle est trop nin ye gamine de ye nin ye denmisɛnnin de ye nin ye denmisɛnnin fitinin de ye Sadia ko e pourtant ne tɛ star ye o Sadia ne tɛ star ye dɛ an kan bɛ stariw de ma e bɛ ka ne n'aw ka star de compare ja e tɛ malo minɛ ni e bɛ malo e bɛ ne n'olu compare n ko miliyari de wari miliyɔn de bɛ cɛ k'a di nin ma aw ka star ma tantɔ kana ne n'o compare moi je suis pas star ne tɛ star ye dɛ aw kumana ne ye star de e bɛ ka ne n'u de ne tɛ mikoro t'a la o mon frère Sadia ban t'a dɔn muso de don cɛ n'i ye commentaire wɛrɛ bila tuguni n bɛ taa n bolo su i ɲɛ la ko 19 ans de don hali a ma 20 ans bɔ fɔlɔ 19 ans musokɔrɔbaw dɔw bɛ yen tantɔ olu bɛ san 58 de la san 48 olu ma se ka foyi kɛ mikoroya la so bɛ safi jabate bolo dɛ so caman ba de bɛ safi jabate bolo ko 17 ans dɔw bɛ k'a fɔ ko 18 ans subhanallah ko 17 18 ans iyo mineur de don ja nin ye mineur de ayiwa mineur k'i ban ayiwa sinon nin tun b'a sɔrɔ sisan nin n'a ayi non n balimamuso i ni ce ala k'i sara dusu b'i kɔnɔ mɔnɛ bɔ dɛ wala e ba ka wolo ma kɛ fu ye aji ka jɛnɛba e ba ka wolo kɛra tare de e ba ka wolo ma kɛ tantɔ ko ka tugu cɛmisɛnninw ko n bɔlɔn kɔ dɛ kare kɔnɔnaw la dɛ piti pata la kare kɔnɔnaw la dɛ e ba ka wolo ma kɛ o dɛ e ka ba ka wolo kɛra baara de ne tɛna aw tɔgɔ fɔ sa aw bɛɛ b'a fɛ n k'aw tɔgɔ fɔ dɛ pour que aw bɛ o télécharger ka t'i da so kɔnɔ tantɔ k'aw yɛrɛ lafiya n balimamuso ne tɛna aw tɔgɔ fɔ sa e b'a fɛ ne k'e tɔgɔ fɔ dɛ pour que i bɛ t'i yɛrɛ lafiya n t'i tɔgɔ fɔ dɛ ne b'aw ka plan B ninnu dɔn parce que amour fa de b'aw la cɛko fa de b'aw la sinon yan t'aw ka live ye o aji ka jɛnɛ b'a la ka barika dɔ i la e min ye cɛmisɛnninw minnu b'u ka kulusiw lajigin kamalenba ninnu ka olu to yen k'i ka baara mina k'i ka mikoro k'i sɔbɛ ye ka faso jɔ k'a k'i ba ye k'a k'i balimaw ye k'i fa labɔ so kɔnɔna na tantɔ ka k'o bɛɛ kɛ ta ala ka barika dɔ ye dɛ ala k'i ta in dusu ɲɔgɔnna di i ɲɔgɔnnaw bɛɛ ma maliba in kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ mali denmisɛnnin ninnu filɛ dusu b'u kɔnɔ dusu b'u kɔnɔ sisan mali npogotigininw ye cɛ olu bɛɛ bɛ baara de la i bɛ n'i tɛ dɔw ye ligisibote b'u bolo bɛɛ bɛ fɛɛrɛ de la sa maliyɛnw bɛ baara de la ko cɛko in filɛ tantɔ k'i ka n'i ka ko bila cɛko la ko cɛko filɛ tantɔ ko a tɛ tɛmɛ ko ni fɛn b'i bolo to k'a banna ko 53
Non, Kaliba e fana tagara dɛ. O kumana u bɛna san 60 de sɔrɔ. Quand elle n'a pas 17 ans, mais elle est jeune, elle dit qu'elle a commencé la construction à 17 ans. Quand a construction daminɛ k'a to san 17 de la, c'est qu'il a commencé, il était a kun bɛ mineur de, a y'a daminɛ k'a to mineuria de la. Bon, a kɛra manjori ye tantôt. Franchement, n b'a fɔ a ma k'a chapeau à toi. An cɛ ninnu n'an ka bijou di diyara u ye. I bɛ musow dɔw de tantôt n'i ye bijou di olu ma hali u tɛ sɔn ka taa baarakɛyɔrɔ la. Minnu tɛ bijou sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ gɛlɛn n'i y'a di olu ma dɔrɔn olu bɛ to panpanni de la. Cɛ ka kɛku dɛ. E ma cɛw dɔw ye tantôt tellement que u ka sira t'u musow la n'u ye wari y'u musow bolo dɔrɔn u b'o bolow minɛ tantôt ka bijou diyagoya bijou di olu ma. An b'an bolo da aw kunkolo la tantôt k'aw kunkolo da an senw kan tantôt k'aw miiri mɔrɔ. Wari min b'aw bolo an mago bɛ o de la ni n ye o sɔrɔ dɔrɔn an b'an sen tɛgɛnɛnkɛ ta tantôt an b'an sen filila tantôt ka taa. An b'a ye tantôt k'an bɛna taa voyage la dɛ an bɛna taa b'an teri dɔ fɛ dɛ contrat dɔ bɛ n bolo dɛ i b'o fana ye tantôt walayi bilayi ne kanu walayi taa baara kɛ ala k'i ɲuman se mais i kana sira bila dɛ jugu sago cɛ mana diya i ye cogo o cogo cɛbakɔrɔ mana diya i ye cogo o cogo muso i b'i janto i balimaw la parce que an cɛ ninnu filɛ an ka sira t'a la o. Parce que cɛ bɛ se ka den sɔrɔ k'a to a san 50 la san 60 la muso dun cɛ ni muso sera san 50 dɔ la tantôt a ka den wolo bɛ kɛ a man ca kosɛbɛ kelen kelenw de bɛ den sɔrɔ san 50 kɔfɛ sinon a tila bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ furiselenw parce que anw filɛ tantôt an bɛ se ka muso wɛrɛ furu an bɛ den kɛ n'o ye an denw ka ca an bɛ se ka muso furu fo 10 e dun tɛ se ka furu cɛ 10 ma. Ayi n'i ko k'i bɛ o bɛɛ cɛlasigi kɛ walayi bilayi i ni bɛ tigɛ n'i bɛnna dɔ ma tantôt i bɛ fa i ka cɛko la cɛ bɛɛ tɛ taa dɛ dɔw bɛ yen i bɛ boli ka olu to ye o de la ta hadamaden i bɛ ko o ko la diɲɛlatigɛ kɔnɔna na kana ni amour n'i y'a ni jarabi jɛ dɔrɔn jarabi nɛnɛ man ɲi dɛ parce que n'i bɛ jarabi in na tantôt ka cɛ kanu mɔgɔninfin n bɛna kuma kelen aw fara k'aw ka kanu yira kosɛbɛ sa a man ɲi i b'a garder e ma anw cɛw ye anw b'an ta garder de ni anw bɛ muso fɛ an t'a yira aw la o an bɛ dɔɔnin de yira aw la parce que n'aw y'a jɔ an ɲɛ la dɔrɔn aw tɛ siran an ɲɛ tuguni aw tɛ maloya an ma tuguni aw b'aw sago mais aw filɛ tan aw b'aw bɛɛ de d'anw ma ni cɛbakɔrɔ y'a dɔn ko muso i ka di muso ye tan i n'a fɔ ko fa de b'a n'an taara gɛrɛn na an b'a fɔ ne ta in filɛ tan n'a ma nɛ fa bɛ kasi mutuw bɛ kasi ne ye message cɛ ma i ma n ka message yɛrɛ po walayi n ma se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye e ni mɔgɔ min bɛ so kɔnɔ don o don su k'a daminɛ di lundi fo vendredi aw bɛ so kɔnɔ don o don e ka message ci o ma dɔrɔn o ma e ka message jaabi pendant 1 heure dɔrɔn e bɛ t'i sigi jugu sagoya kasi la k'a sɔrɔ e ye kɔnɔya joli bɛɛ kɛ fɛn min kɔnɔna na tantôt ne ko i sera sabali ye dɛ dɔw bɛ t'u sigi o de la ka gɔrɔntɔrɔ fo denmisɛnninw b'u ɲininka ta ko mama qu'est-ce qui se passe i b'a k'an bɛ tantôt ko non ko rien k'a sɔrɔ c'est pas rien il y a quelque chose là-bas denw bɛ to u bɛ denmisɛnninw bɛɛ kunkolo kalaya tan ala ma message simple message cɛ ma o dɔrɔn yɛrɛ fɔ dɔrɔn u bɛ kasi tellement que jarabi b'u farikolo la a wagati la a sera nin na i t'a kɛ 50% ye i ka 50% dɔ in to ye e bɛ se k'a bɛɛ di 100% bɛɛ di cɛbakɔrɔ ma ta ni o y'a sago k'aw la tantôt e ma dɔw ya i b'i sen kɛ k'u tan tantôt i b'a da u kulo kan i b'u tɛrɛtɛ so kɔnɔna la tantôt u tɛ farinya ka bɔ kɛnɛma ko fɛ ko furubato o ye furubato dɛ ayi nkalon de don dɛ e ta ye furubato ye min ye tantôt e ta y'i yɛrɛ ka intérêt sinon e ta tɛ ala ka mako ye dɛ i bɛ k'a kɛ ko dɔ de kama o de la tantôt an b'an sago k'aw la an b'an sago k'aw la an b'an ka sunkuruw wele aw kɛrɛfɛ an bɛ appel vidéo kɛ i tɛ se ka pa paga ba la parce que n y'a dɔn i ɲɛ na kaban ko n ka di ye nin n'i ma ne ye i ni tɛ se ka lafiya fo dɔw bɛ yɛrɛyɛrɛ n'u y'u cɛw ye tantôt f'u bɛ yɛrɛyɛrɛ tantôt fo ni minɛn b'u bolo dɛ fo minɛn in bɛ tiliw la ka bin dugumala la a sera nin na k'i mako sa
dɔw yɛrɛ b'u bolola nafolo bɛɛ ta k'a di cɛ ma a balimaw bɛɛ a sinjiw bɛɛ a ba mana wele tantɔ kabako de tɔtɔ ko maafi ko s'il te plaît ko donne ma 10 000 francs ta a b'a fɔ a bamuso ɲɛna tantɔ ayi ne ye doko ne bɛ n ka cɛlasigi de la dɛ ne bɛ n ka cɛlasigi de la dɛ i y'a faamu ne tɛ se k'an cɛla ta ko n bɛ e fana ta dɛ a fɔ i dencɛw ɲɛna ne ye dɔ kɛ ne sɛgɛnna ta i woloba k'e sɛgɛnna ta e m'a dɔn e fagunna e m'a dɔn furu diyara e la ne ba kun ma kɔnɔ ta e kɔnɔ in garidi kalo kɔnɔntɔn in garidi ye tantɔ k'e ɲa k'i kɛ npogotigini ɲuman ye tantɔ cɛ in kun ka taa e furu e kun bɛ se nin yɔrɔ la tanga bali ni y'i sɔrɔ n ka layifu kɔnɔ na maamuso n b'a da i kulo kɔrɔ la dɛ maamuso dɛ walayi bila i ni kalamani bɛ taa yutubu kɔnɔna na aw ka tɛbɛn belebeleba minnu bɛ yen dɛ aw ka maanokoba minnu bɛ yen dɛ i y'a faamuya walayi bila i bɛ taa vi d'a ma sisan yan y'i ka layifu de yan n k'i sɔrɔ i ma taa 1 million de vie da u ka dɔnkili ma maanogoba in dalen dɔ ye fila biribiri in dɛ ni y'i sɔrɔ yan ni n bɔra na u b'u ba k'a di u bamuso ma ka wari d'u bamuso ma u tɛ sɔn k'a d'a ma ko cɛ ko balimakɛ anw kɔni mana balimakɛw man'u wele kɔ f'u b'a fɔ tantɔ e jugu sago ne ka taa n ka wari d'e ma tantɔ e ka t'o di i ka muso ta tiyalen ma ye muso min tɛ mɔgɔ bonya n'i nana o don ne taara so kɔnɔ hali a ma ji ta k'a di ne ma a da in samalen don a dakala in samalen don tan nɔ u bɛ o de fɔ anw muso ma u b'olu tɛrɛtɛ dɛ e hakili la danga de bɛ nɔgɔ o kumana ne bɛ n ka wari ta dɛ ne bɛ n ka wari ta tasuma de la ne tɛ se ka n ka wari d'e ma e ka t'o di i ka nin muso ta tiyalen ma tan k'a sɔrɔ o muso ta tiyalen de bɛ ka dumuni tobi k'a di bamuso ma don o don bamuso min y'i bange k'i bila diɲɛ kɔnɔ ale de bɛ ka gabugu sisi kɛ don o don a n'a ɲaji kuma bɛɛ a dusu ciyalen don a kɔnɔ mɛ o bɛɛ la a bɛ taa tobili kɛ k'a di i ba ma nimɔgɔmusow dɔw fana man ɲi dɛ dɔw fana tɛ mɔgɔ bonya dɔw yaaralen don ni wari b'u cɛw bolo dɔw jamalen don dɛ ne kan tɛ olu ma dɛ ne kan b'a ɲumanw de ma aw kana bila a ɲuman ninnu na dɛ a ye olu to aw mansaw kama a ye olu to ɲumanw kama o de la tantɔ muso muso cɛ mana diya i ye cogo o cogo n bɛ ka conseil de d'a ma ne balankɔ aw kana cɛ ko bila aw kunkolo la tantɔ a bɛ muso traumatiser dɛ a b'i bali parili la a b'i bali kokajɛ la a b'i bali fɛn bɛɛ la hali ka taa baara la i tɛ se k'a kɛ n'a donna i kunkolo la fɛn min don a ka girin hakili ma de tantɔ ala ye fɛn in finɛ tantɔ ala ma fɛn diya k'a bɔ dugukolo in sanfɛ ka a pari alijinɛ ale de alijinɛ kɔfɛ ale de ye filanan ye jarabi man ɲi dɛ e ma ye n'i jarabilen don tuma min na i tɛ mɔgɔ kuma mɛn a o de la tantɔ n'a musokɔrɔba firiselenw dɔw tagara jarabi denmisɛnninw na tantɔ a y'u to u t'u yɛrɛ bolo a wagati la tantɔ n'i y'a fɔ musokɔrɔba in ye tantɔ ko nin y'i den fila de ye tantɔ dɔrɔn a b'a fɔ tantɔ fɛn min ka di denmisɛnnin da kɔnɔ o ka di mɔgɔkɔrɔba fana da kɔnɔ dɛ n k'u b'a fɔ tan dɛ u b'i jaabi tan dɛ ko min ka di denmisɛnnin da kɔnɔ k'o ka di mɔgɔkɔrɔba fana da kɔnɔ jugu sago ninnu olu t'i miiri a wagati la dɛ k'u denw bɛ maloya dɛ k'u dɔgɔninw n'u balimaw u tɛ miiri mɔgɔ si ma ba u b'u yɛrɛ de fili a wagati la o de la tantɔ n'i y'a musokɔrɔba u bɛ ka détournement de mineur kɛ tantɔ a ye busan ta u kama k'u canca musokɔrɔba ɲumanw tɛ détournement de mineur ninnu a y'u canca i y'a faamuya minnu b'u ka wariw di cɛw ma dɛ ne kan tɛ parce que furu bɛ yen dɛ denmisɛnnin dɔ bɛ yen tantɔ mɔgɔkɔrɔbaw ka di olu ye ne kan tɛ olu ma dɛ parce que n'i ye mɔgɔw kuru tilenya la tan mɛ mɔgɔ minnu bɛ taa musokɔrɔba ninnu furu ka wariw kama k'u profitew bolola nafolow la tantɔ a y'u canca ils sont pas clairs ils sont pas corrects u b'u ka intérêt de nɔfɛ sinon e filɛ tantɔ e si bɛ san 20 dɔ la muso si bɛ san 50 la mɛ i tɛ muso fɛ tu l'aimes pas aw ka yafa n ma dɛ o yɛrɛ filɛ tan musokɔrɔba e ye denmisɛnnin i bɛ taa muso tɔɔrɔ aw t'a fɛ aw kana taa profiter mɔgɔw la sa musow la sa ka t'u furu tantɔ k'a sɔrɔ so kɔnɔ tantɔ aw tɛ s'u ma yɛrɛ aw b'aw yɛrɛ kɛnɛ ma tantɔ k'aw b'u fɛ k'a sɔrɔ aw t'u fɛ ça c'est pas logique e ni ala cɛ e b'a fɛ e ni san peren cɛ tantɔ i b'a fɛ i t'a fɛ sa i y'a furu fɛn dɔ de kama ni o ɲɛnabɔra don o don dɔrɔn i b'i sen fili a la e ta bɛ juguya ni bɛɛ ta ye a bɛ na k'aw ɲɛ ne de m'a fɔ aw ɲɛna ala nin bɛ n'i cu ni nin ye don min na a kana bala u la dɛ
a b'a kɛ ni fierté fana de ye hali a tɛ siran parce que u y'a kɛ cogo di mɔgɔ o mɔgɔ faveur b'a la datigi de don a da ka bon tantɔ a ye olu bɛɛ dégager k'u bɔ yen fɔlɔ en cas de problème dɛmɛ olu bɛɛ bɛ kɛ ne ka faniw ye olu bɛɛ kɛra i ka ennemi ye bi o de b'a kunkolo la ni n ye n cu don o don ninnu bɛɛ bɛ fara ne de kan et pourtant a bɛ kɛ tan danga de bɛ nɔgɔ ne t'i soutenir dɛ aa ne bɛ k'i jugu premier de y'a dɔn ne bɛ tan dɛ ni ne kɛr'i fɛ ka k'i fɛ n'i ye ne sara ni juguman ye tantɔ juguman sara ye juguman de ye ɲuman sara ye ɲuman de ye c'est comme ça maintenant c'est la vie hein. N'i sigilen don tantɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ tan muso dɔw yɛrɛ bɛ kuma dɛ muso dɔw de don a ko ko hali n'ale cɛ y'ale sen sama de k'a labɔ so kɔnɔ k'ale tɛ bɔ cɛ in kɔ a ye lamɛn dɛ o de la mɔgɔ dɔw bɛ kuma tɔɔrɔ ka ɲina i b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bolo tantɔ a si ka furu tɛ laban a tɛ laban cɛ man ɲi anw man ɲi walayi anw man ɲi anw man ɲi dɛ anw man ɲi aw t'an dɔn dɛ n'aw b'an dɔn aw bɛ siran an ɲɛ mais aw t'an dɔn dɛ aw kana kuma ka farati e b'i jɔ tantɔ e muso e furula i ka yafa n ma aw ka yafa n ma nin terme in na dɛ i b'a bila i kunkolo la e y'i faso to yen k'i baso to yen ka tugu mɔgɔ dɔ de ko i t'a tigi dɔn yɛrɛ depuis ala y'i da i t'a somɔgɔ i n'u ma deli ka sigi dumuni kɔnɔ e ba ye e lamɔ k'i kɛ belebele jamujan u kana e ta facilement ka taa ni e ye depuis n'o yɔrɔ la i t'a bila i kunkolo la tantɔ ko nin fɛn in min filɛ tantɔ ko n tɛ n faso labila nin ye ko parce que nin bɛ se k'i cu ni ye heure bɛɛ la parce que a tagara n belebeleba in ta k'a bɔ n bamuso in kɔrɔ i b'a bila i kunkolo k'a ye n ta cogoya min na tantɔ a bɛ se ka n ta ka na n bila n bamuso in kɛrɛfɛ tan bonya ni karama kɔnɔna na i bɛ o de miiri ka n'i yɛrɛ beedi sa kana ɲini i balimaw ko sa continue n'i balimaw ye ta toujours cɛ ne m'a fɔ ko i cɛ i bɛ se k'i cɛ kanu 100% yɛrɛ mais kana ɲina balima ninnu de kɔ parce que n'a wusu ni cɛ yɛrɛ y'a dɔn tantɔ k'i ni balimaw bɛnnen tɛ dɔrɔn an bɛ jama o wagati de la o ka d'an ye dɛ n ko cɛ dɔw bɛ yen u b'i ni balimaw bɛɛ bila ɲɔgɔn na dɛ u b'i ni balimaw bɛɛ bila ɲɔgɔn na pour que u bɛ fɛrɛ i ma so kɔnɔ wala i tɛ se ka t'i dantigɛ mɔgɔ si ye o y'a sɔrɔ i ni balimaw bɛnbaliya bɛ o i ni olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛrɛ i ma i tɛ farinya ka bɔ ka taa yɔrɔ si cɛw dɔw b'o politiki kɛ muso la ne filɛ tan ne tɛ dɔn muso ni a balima si ni ɲɔgɔn cɛ n ko karisa ne yɛrɛ bɛ dɔ fɔ o ma dɛ n ko ne balima ninnu ka di n ye dɛ ka di taw labila ko ne kosɔn dɛ ni wari dir'i ma tantɔ i bɛ se ka fɛn fɛn k'i balimaw ye taa k'u ye c'est tout ni se tɛ jɔn ye se bɛ ala de ye a tilaw ni ɲɔgɔn cɛ balimaya a bɛ sisi dɛ mais a tɛ mɛnɛ